Furu yɛrɛ lasiri ye fɛn min ye, n bɛna dɔɔnin da o la ka sɔrɔ k'a kuncɛ. Ala ye jigili kɛ maa fila la, n'o ye Adama ni Hawa ye. U bangera don min k'u jigin dugukolo kan, anw ka dɔnni tariku, n'o ye ilimunu hakika ye, olu de ye arabadenw ye. Mariyama, Hawa, Adama, Isa, Musa, olu bɛɛ ye arabaden ye. U jigira tuma min na, Adama tun bɛ sɛnɛ kɛ, awa Hawa bɛ danni k'a nɔfɛ. Cikɛ tɛ kura ye an ka kɔrɔ. O tuma na sa, tuma min na n'a magara Hawa la, Ala ko ayi, fo ka furu latigɛ aw cɛ. O furu min latigɛr'u cɛ, Hawa jɔra gɛrɛsɛgɛ la, a y'o den fara, o kɛra cɛ ni muso ye. A ye kɔnɔ wɛrɛ ta, o kɛra awa filanin ye. A ye dɔ wɛrɛ ta, o kɛra filanin ye. A ye kɔnɔɲɛ 21 de kɛ. O kɔnɔɲɛ 21 in na, den 41. Kelen in, o de kɛra Sisa, o tɔgɔ ye ko Sisa. O tuma Hawa min filɛ ka fɔ, farafin de kun don. Adama min filɛ ka fɔ, farafin fana kun don. Ni n ka dalilu bɛ ɲɔgɔn na. N'i ye dɔnnibaa o dɔnnibaa ɲininka, o b'a fɔ k'u fari tun ye ngolongolona fari ye. Ɛ, ngolongolona fari jumɛn? A fɔ farafin. Farafin don. Den kelen min sɔrɔla, n'o tɔgɔ ye Sisa, o kun ye farafin fana ye. O tɔgɔ kun ye Sisa. Nabila Ibrahima bɔra o la. O Ibrahima min filɛ, Saka bɔra o la, Sumera bɔra o la. Sumera min filɛ o ye, o ba n'o ye Ajara ye, o Ajara o kun ye farafin fana ye. O Nabila Sumera, ale fana kun ye finman ye. O Nabila Sumera min filɛ o, ale de ye Makan sigi. Farafin. Ale de ye Makan sigi. Dɔnnibaaw, aw tulo b'a la. N'ale ma Makan sigi, a bɛ fɔ hijiyɔrɔ la ko Safa ni Mariwa, jɔn de y'a kɛ? Safa ni Mariwa min bɛ boli, jɔn de y'a kɛ? Zamuzamuji nana jɔn in nɔfɛ? Tuma min na n'u bɛ kulu fila ni ɲɔgɔn cɛ, ji tɛ, koliji tɛ, miniji tɛ, seliji tɛ. Ajara boli la, den bɛ ka kasi. N'a taara kulu in na, a tɛ ji sɔrɔ. Den bɛ kasi la, a bɛ boli ka na kulu in na. Den dalen bɛ bɔnbɔnna la a kɔ kan. San'a ka na, den y'i sen dongoli kɛ ka dugukolo yɔrɔ min tan tan tan, a nana sɔrɔ ji bɛ ka kulu ka yɛlɛ sankolo la ka jigin. Nabila Ismaila. O tuma na, o Sumayira min filɛ, Adinani bɔra o la. O Adinani sa, Abudumanafi bɔra o la, Kilabi bɔra o la, Useyi bɔra o la, Adulimutalibu bɔra o la, ka se Abudulayi ma, ka se Abatuwalibu ma, ka se awa Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. O tuma, Maka lasiri ye farafin ye. Nabila Solomana, o muso, o tun ye farafin fana ye. O muso min filɛ, Nabila Musa muso fɔlɔ, o tun ye farafin fana ye. O ni Nabila Solomana muso, olu bɛɛ ye balima kelenw ye. Ani Worowa Salimo, olu muso, o bɛɛ tun ye finmanw ye. A y'a janto nin kuma in na. Maa fɔlɔ min bɛ don alijinɛ na, finman de don. N'i sigar'o la, Ala kira y'a lakali sallallahu alaihi wa sallam, a ko jɔnni Bilali y'ale ka ɲɔmɛ dajuru minɛbaga ye ka don alijinɛ kɔnɔ. Saabi kunna fɔlɔfɔlɔ de y'ale. Ala kira ka diɲɛ kɔnɔ, finman tun don. Kuma k'a jira i la fɔlɔ, farafinya yɛrɛ ye fɛn min ye, farafinya ye ko. O tuma n'an y'o fɔ, o farafinya fɔ sa, kɔrɔlen minnu bɛ yen, Ala kira Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, a kun bɛ waso ni fɛn min ye, o de ye furu ye. A b'a fɔ ne ye furu den de ka bɔ kolobaw la. Furu kɛra Hawa ni Adama la ka na fɔlen ninnu fɛ fo ka na se awa an yɛrɛw ma. Donc furu ye koba ye, an k'an ka waso n'a ye. O tuma na, furu sariya fɔlɔfɔlɔ ye min ye, n'o ka gɛlɛn ni silamɛw bɛ ka ɲinɛ o kɔ, furu bɛ ɲini maa minnu na furu du kɔnɔ, olu yɛrɛ filila. Wa u bɛ taa furu siri misiri min na, olu fana alimamu fana filila. Mɔgɔ ye e den ɲini, Ala kira ko wala kilu amwali nasi bi ghairi tibi nafsin wa safati aw bidin wa yahramu alayhi. A ko a kana wale nafolo si dun n'a tigi ni ma jɛn n'a ye. Mɛ i mana bɔ den min nɔfɛ, faw tɛ se ka kuma, u b'a fɔ u bɛ baw de ɲini. Furu ma don ten dɛ, a ma don ten. O tuma baw ɲininka ti dɔwɛrɛ ye janfa yɛrɛ bolo ma. Olu de bɛna fɔ anw ka furu fɛ 80 000. Suratu Nisayi kɔnɔ, a y'a dayɛlɛ, dɔnnibaaw, a k'a lajɛ. Ala kalila maa o maa ye furu wɛrɛ gɛlɛya muso cɛ kan, Ala ko alijinɛ t'i. Maa o maa ye denmisɛnnin furu wari minɛ k'a dun, n'a ye tɔɲɔ sɔrɔ furu yɔrɔ la, Ala ko alijinɛ ti. F'a k'a fɔ maa dagara n'a dunni ye, a bolo y'a di maa ma ko banni. O tuma na 80,000 jɛman de sara la aw ye, a y'o minɛ. Ɔ mɛ aw taara furubulon kɔnɔ, a ko furu wari sarala wa? Aw b'a fɔ ɔhɔ, furu wari ye joli ye? Aw bɛ 2000 bɔ k'o yira. O tuma 80,000 dogolen don, o ti fɔ wa? O tuma o ti fɔ wa? Seereya tɛ ko ye wa? O tuma na janfa de kɛra yen. N'a ye 100,000 minɛ, a y'o fɔ. An ye 100,000 minɛ, mɛ kira ye sariya min fɔ, anw ka diɲɛ kama an ye 100,000 minɛ, mɛ kira ye sariya min fɔ 2000 don, a filɛ nin ye. Mɛ an ye 100,000 minɛ dɛ. I n'a dɔn o yɔrɔ la ko Ala ko t'u bolo. O tuma na furu wari de bi dogo ka na 2000 yira. Donc wari dunna, alimami b'a kalama, alimami falaki b'a kalama, furutigi b'a kalama, musocɛ b'a dɔn ale gbɛsira de. Mɛ da tɛ se nin ma. O tuma ni bida caman bɛ yen, o ye bida dɔ ye dɛ. O ye bida dɔ ye dɛ. O tuma na n'o kɛra, o furu donnen tɛ kɛri ni ntɛnɛn bɔ, o furu bɛ sa. Mɛ wari min yirala misiri kɔnɔ 2000 don, aw dun ye 100,000 minɛ dɛ. O tuma na alisilamɛw, ni furu kɛra nin cogo la, o tuma na o de ye ko in gɛlɛya. Mɛ a jirala ko furu wɛrɛ n'i y'a gɛlɛya den awa muso cɛ ka kaba, i tɛ alijinɛ ye tuguni. O tuma na o de ye furu taasira dɔ ye. Fɔlɔ furu tun bɛ kɛ cogo min, anw ka Bɛlɛdugu mara kɔnɔ, an ka Banikɔ maraw, Segu maraw, Kaye maraw, furu bɛɛ n'a kɛcogo don. Ni muso furu daminɛna Bɛlɛdugu, Bɛlɛdugukaw bɛ saramugu dɔ ta ka n'o min kɛ tasuma la. O ti kɛ. Saramugu min bɛ kɛ tasuma la, kɔrɔba de b'a la. Kɔrɔ b'a la, gansan tɛ dɛ, ani gansan ka jan. K'a f'i ye furu cogoyaw an da b'o de rɔ, nka Mali yɛrɛ sigikan ye mun ye, an na dɔ fɔ. O saramugu min bɛ kɛ tasuma la, cɛkɔrɔba minnu fatura, minnu balola, minnu bɛ yen, ko sara sisi bi taa yɔrɔ jan, ko k'a yira bɛɛ ye sara in dɔn min, wa an jɛ in na n'a ye, ni Bɛlɛduguka ye sara in ye furu o furu la, furu saba ji. O tuma na ni Bɛlɛdugukaw, n'i ye furu k'u fɛ, n'u ma saramugu in kɛ tasuma la, i ka furu ma don dɛ. O b'a yira maa dama jɛra a kan, mɛ dɔw ma jɛ a kan. N'u ye furu siri, i n'a komi sisan dugu minnu bɛ yen n'o ye Jarabugu, dugu minnu bɛ yen n'o ye Tɛnɛnsanaw ye, o yɔrɔ ninnu na ni furu sirila Tɛnɛnsana, ni awa fɔra ko furufɛn dɔ kan ka sara, u b'u ka nɛgɛsow ta wali motow ta k'an bɛ taa Jarabugu kan. Jarabugu ni Tɛnɛnsana a bɛ kilo 20 sɔrɔ, nka u b'u munumunu so kɔfɛ dɔɔnin, u bɛ n'u sigi. A ko a Jarabugukaw dun, u b'o lamɛn. Dunanw, a bɛ ji min wa? Ɔhɔ, an bɛ dɔ min, u bɛ dɔ minɛ k'o furu. Nin bɛɛ ye kɔrɔlen ye. Ka ko diya ɲɔgɔn ye, furu tun bɛ don tan. I y'a faamu? Ni fɛn dɔ y'a jɛ, u b'a fɔ an bɛ taa Jarabugu, an bɛ taa cɛkɔrɔbaw ɲininka ka na. U bɛ bɔ so kɛrɛfɛ, u bɛ n'u sigi. Foli bɛ k'u la, u b'o fana lamɛn. O tuma o kun ye furu kɔrɔlenw ye. Furu de bɔra o bolo kan, furu de nana yɛlɛma k'an bɛ taa baw ɲininka. Ala ye jinɛ da, ni furu nana jinɛ bolo kan, Ala ye ɲɛmaaya di cɛ ma jinɛ de la. N'a bɛ musow bolo, a bɛ cɛ de kɔfɛ. Bari Ala ye alimami kɛ cɛ ye, o b'a yira toujours musow olu bɛ cɛw kɔfɛ. Ni musow seginna kɔ, baara banna. O furu kɛra cogo min, n'olu nan'u jɔ, u b'a fɔ 80,000. Kamalennin ye wari de mara ka taa se 40,000, k'e bɛna a ka furu siri 80,000 bɛɛ sɔrɔ. O tuma na jala min bɛ siri denba dɔ kunna, i b'a sɔrɔ o jalatigi yɛrɛ ni den yɛrɛ woloba yɛrɛ tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. I ka jala sirilen ye jugu kun la. N'o kɛra sisan, o tuma jalatigi in b'i kali k'a den ka furu mana se ko m'a siɲɛ k'a bɔ a la. Musocɛw bɛ na k'u b'a fɛ k'u ka furu siri, u ye dɔɔnin sɔrɔ, denba b'a fɔ ko tan t'ale bolo. Ko fo k'a bila kalo kura kɔta la. Mɔgɔw ka furu k'o wuli ka bɔ yen. E denba gansan, jala b'e kunna, tasa ni nama dama nɔfɛ, ka mɔgɔw ka furu wuli ka bɔ yen. A bɛ fan fila tiɲɛ, ka jigiya tiɲɛ, ka furusira tiɲɛ, ka silamɛya tiɲɛ. A muso kelen b'o bɛɛ fili parce que ale ye denba ye. O k'u janto nin yɔrɔ in na. O de ye furu sariya bɔ yen. N'o kɛra tuma min, cɛnin ni dennin bi to a bi to a la, i bɛna mɛn ko dennin lajɔlen. Ɔ tuma na a bi furu bi bila ɲɛfɛ tuguni. Lajɔra o tɛ san fila koyi. O tuma na ko bi bila retard la, o den bi wolo k'o fara dugu ma, cɛnin yɛrɛ bɛna décourager. Ni cɛnin découragera, dennin ka mɔgɔw b'i to dɔ la ten. O tuma a bɛ wuli sa ka cɛnin delili daminɛ. Ni cɛnin nana, ale mɔgɔ kelen n'o ye denbajalatigi, a bɛ na cɛnin sigi ko caman t'a la koyi, min b'i bolo i bɛ na n'o ye. Ni cɛnin nana, a bɛ sɔrɔ ka na cɛnin sigi. A ko malobɔrɔ saba. Malobɔrɔ saba, o nasɔngɔ 30,000. O mana kɛ, i bɛ sɔrɔ ka tɛnɛmuso wari, surɔ wari, numɔli wari, tugasi wari, sotarama wari, li wari, dilankɔrɔ wari, maɲamaga wari. N'o farala ɲɔgɔn kan, a bɛɛ bɛ taa jɔyɔrɔ san miliyɔn kelen ni kɔ. N'o kɛra, ni cɛnin bɔra yen, cɛnin yɛrɛ tɛ segin bilen. Donc furu banna yɔrɔ in na ten. Faw démissionné la ka furu to an baw bolo. Kuma na, o de ye furu gɛlɛya dɔɔnin. Kuma wɛrɛ bɛ yen wa? Sidibe, kuma bɛ yan. Seko Amadu Sidibe. Naam. I y'a min fɔ Bɛlɛdugu la sisan, wulibali don. N bɛ dɔɔnin kalamɔgɔ. A tɛ. N ko wulibali don dɛ. N bɛ fɛ ka i ɲininka. Kuma daminɛ na, n ko an faso Maliba, an tɛ min fɔ ni a ye. Ale minnu taamana jamana kɔ kan, aw ye jamana kɔfɛla kɛ. N'i tun ko k'i ye Maliden ye, bonya tun bɛ da i kan. Nka an ɲɛ b'a la, lagosi bɛ ka se o ma bi. Awɔ. N bɛ fɛ i ka kuma n ye dɔɔnin Mali kan. Alhamdulilahi, a ni ce. Ala ka barika d'u ma. Amina rabi. I bɛ diɲɛ jamana o jamana dɔn, a sigilen bɛ sigita dɔ kan. Anw ka jamana n'o ye Mali ye, Mali sigila kan dama dama de kan. I bɛ dugu o dugu ye Mali kɔnɔ, donsokɛ dɔ y'a tu tigɛ, walima numukɛ dɔ y'a tigɛ, wali bamanankɛ, walima fulakɛ, wali dɔgɔnɔkɛ, wali sɛnufɔkɛ, wali miyankakɛ, wali marakakɛ. I bɛ dugu o dugu ye Mali kɔnɔ, nin dama dama de y'a tu tigɛ. O kɔfɛ, i bɛ dugu o dugu ye Mali kɔnɔ, morikɛ dɔ de y'a baara kɛ, wali bamanankɛ dɔ. Mali danbe filɛ o ye. O danbe in, danbe fɔlɔ-fɔlɔ min ni ba Maliba dɔnna n'a ye, o de ye k'a fɔ de ko sekow bɛ Mali la. Diɲɛ jamana o jamanabaw nafɛ, anw ka jamana sekoya bonya kun ka bon hali Egypte ta ye. N'i ma da o la, Mali kɔnɔ yan, dugu o dugu sigira, ni n ko e ma ko a dugu sigira k'a sɛmɛ dɔnnibaa dɔ la, k'a fɔ Mali danbe, a tun bɛ danbe ni taabolo minnu ye, anw ka jamana tun ye sekoba jamana ye. O kɔfɛ, artiste baw ka jamana, seko ni dɔnko. I y'o mɛn? O seko ni dɔnko la, aw bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ. Zumana Yɔrɔ Tarawelew, Mamadu Ɲama Yaraw, ka taa se Balamisa Keyitaw ma, Ɛnda Kulubaliw. Ala ye kuma dugu da kɔnɔ, n'u ye min fɔ juguman na, olu tun bɛ o kɔnɔ. Mali danbera ni nin de ye. Bamanankan cɛɲi k'a fɔ, aw de b'a ɲɛnafin bɔ an na. Mali danbera ni nin de ye. O ye danbe dɔ ye. Mali kunsigi b'o kan ninnu kan. O sigiyɔrɔ ninnu na, Mali furadama ka jamana yɛrɛ sigi k'a gulo, a gulola fɛn minnu na fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ, o de ye awa sekoba ninnu ye. O kɔfɛ ani tontigi. Mali furadama de ye. I bɛ fanga o fanga dɔn jamana in na k'a sigira, moriba dɔ de b'a sigi. Wa n'i wulila, moriba dɔ de b'i wuli. Wa i bɛ fanga o fanga ye k'a sigilen bɛ kolo gɛlɛya, tontigi dɔ de b'i kɔkɔrɔ. N'i labilalen, o fana b'i labila. Wa jamana in setigi fana b'o cogo la. N'i ma da o la, Segu da mɔnzɔn, da jara. Ala y'ale kɛ masakɛ ye. Denkɛ 25, denmuso 25. Ala y'o d'a ma. I b'a faamu? Dugu jɛ o jɛ, a denw de bɛ n'a fo. Denkɛ kelen bɛ yen, n'o ye Bina Ali ye, n'o nana fo, a ti kuma o fɛ. Bina Ali wulila don dɔ, a nana bali. O tuma ne cɛ in fa ba in ko, a ko walahi, nin den 50 in, a bɛɛ ye a denw de ye, ɲamaden t'a den ye. A ko ma, ne bɛ taa fo, n'a ma kuma n fɛ, ni fa ma faga. O kɛra dɔrɔn, fanaw taara fɔ da. A A ko Binali bɛ na dɛ. A ko o kɛra tuma min na sa, Binali dimina, a ye marifa kisɛ bila ma. K'a nana marifa jɔ da kɛrɛfɛ. O de kama fa bi den bonya, den bɛ fa bonya. Mali yɛrɛ danbe kɔrɔ de y'o ye. A donna, a ko ba i ni sugu. Fa in ko a ma, a ko i jara, i jara, i jara. Fo siɲɛ 3. A ko ba, maa ye nin f'e ye dɛ. A ko ayi. A ko ba, ne kun diminen na mɛ k'i da di. Ne bɛ fɔ ba, i ti kuma n fɛ. A k'o tɛ koyi. N'i y'a ye ne diminen don, fanga de bɛna bɔ anw bolo i ka tile kɛ. A ko ba, o b'i kɛ ne ka faku de ye wa? I ka faku tɛ. A ko ba, ne ka jitɔya don, an ka n yɛrɛ fa yan n'o don cɛ. A k'o tɛ. A k'o kama ni y'i ye, i ti kuma i fɛ. Ni o da min filɛ ka fɔ a ka karamɔgɔ, o de kun ye Sɛki Sidiya kun, Sɛki Sidiya kun da, o de don. O de kun Sirakere karamɔgɔ Sirifu Sumayira, a lamɛn dɛ, diɲɛ tulo bɛ nin na o. Diɲɛ ɲɛ b'an na, ɲɛ tulo b'an na. Ani Alifa Sidiki, a ka karamɔgɔw de tun ye ninnu ye. Dɔw wɛrɛw bɛ yen ka fara a kan, mɛ minnu bɛ kɛnɛda la, o dɔw ye nin ye. N'a fɔra kabi da mɔnzɔn tile la ko ninnu bɛ yen, o ye ko kura ye. O tuma na, k'a f'i ye, Mali kɔrɔlen de kun y'o ye. Jamana o jamana b'anw da fɛ yan, jamana selila Mali kɔfɛ. Seliba setɔ filɛ, ko ba Maliba ma seli fɔlɔ. Bilahi, Afiriki anw fɛ yan, olu ka seli juru kun bɛ tugu anw da la. O de kama o jamana dɔw denw, ni ne y'u da ye Maliko kuma la, ne b'a fɔ ko ji bolila ka yɛlɛ kun na. A fɔ anw lamɛn, a na co tan. Mali kɔnɔ yan, fɛn kiriyelen de kun don yan. Maa balɔgɔmuso, i bakɔrɔmuso, i tɛnɛmuso, i fa, i fa nin tiɲɛni, i fa kɔrɔba. O tuma na, maa t'o hakɛ dɔn jamana kɔnɔ. O de y'a to a dara k'a fɔ baba, baba bɔlen kɔ a la, banjɛni, bakɔrɔba, bajɛ, basuru, baja, babilen, babilen, bafi. Mali kun ye nin ye. Maa kelen tɛ yen k'a bɛ taa tɔgɔ mun nɔ, den kunna ɲɛ fɛ. O tuma balɔgɔ, kɛnɛ, benba ani bakɔrɔ. I y'a ye cogo di? Nin bɛɛ n'a bonya minɛn don. N kɔrɔmuso ani dɔgɔmuso, n kɔrɔkɛ ani dɔgɔkɛ. O tuma Mali de kun ye nin de ye. O mɛ o danbe banna ka n'a kɛ. N'i y'i farati, Mali binna waati min na, kabini den yera k'a b'a disi yanga ka taama, ani alimamiw bi bɛn gudɔrɔn kan, a tɛ sira bila u ye. Bɔn, ko in jɛna ka bɔ yen. Kabini den tɔgɔ dalen Mahamadu, n'a bɛna wele tuma min na so kɔnɔ, ba ni fa ɲɛna ko jo, a b'o laminɛ. O tuma na ko in banna yen. Ko jo kɔni. A ɲɔgɔn bɛ na ɲina, maa jo dun, a b'a fɔ jo wa, jo tun bɛ munumunu la yan dɛ. Nin ba in yɛrɛ ta ye. O de kama, yanni ka sa, fa ni ba, aw kɛlen k'a tɔgɔ da jo, aw ti sa n'a ma namisaw. Na ni saya ye, sayabana ye ba in minɛ don min, ale de y'a lajɛ a la. Ni fa kumana, ale de b'i legelege. I fara denw na, sanji yɛrɛ tun b'i bugɔ ne ka da la. N'o kɛra dɔrɔn, fa b'i kɛ. Yanni saya ka na, ni labe sayabana y'a minɛ, a bɛ sigirati den kelen don a tɛgɛ jɔrɔ wali joint k'a sigi da la. A bɛ k'o min. A ɲɔnɔ dɔ bɛ na ko jo kɛ sigi, a b'a fɔ non, y a rien, c'est la vie qui est là. Wa a banna koyi. O y'o bannen koyi. Pewu, dugawu min bɛ don i ye nin de don. Donc den ladamu ko ɲuman nafa b'i yɛrɛ la. O tuma na, jo ani makeziw kɛra kunkolow la tuma min, ani joli ni mun ye telefɔni nimoro sɛbɛn o kun kan, olu ɲɔgɔnnaw. I bɛ sunkalo min ɲɛkɔrɔ ta, Mali danbe kun ti sɔn min ma, hɔrɔnya ti sɔn min ma, ka fɛn nu i tɛ min sugu dɔn, o de ye faden to ye. O bɛ bi dɛ. Dɔw wulilen bɛ sisan ka bɔ Bamakɔ, saki b'a kana ka taa sagajigi jɔ, wa i ka laya saga filɛ, joli ye dugawu den ye koyi. A tɛ furu la. Jori tɛ furu la. A tɛ furu la. Lafiya labɛnnen don k'ale bɛ taa kɔrɔn fɛ. Zoli ko zoli b'a bila ka taa. N'u y'a ɲininka e den bɛ Bamakɔ, a bɛ min? A bɛ Bamakɔ, a tɛgɛ ni faamaw tɛgɛ bi ɲɔgɔn bolo. Ba tɛ furu la. Wa Mali hɔrɔnya na danbe tun bɛ sɔrɔ. I y'a mɛn? O tuma na dugu bɛɛ n'a danbe, du bɛɛ n'a danbe, mais jamana in yɛrɛ danbe kuturuba o de filɛ nin ye. K'i ɲɔgɔn dɔ neni, o de la n y'a mɛn kiritigɛla dɔ da ko ka denmisɛn jeune k'e mɔnɔbɔ yɔrɔ kɛ e k'i ɲɔgɔn dɔ fa n'a ba neni, ko n'o kɛra ko Ala b'i barika sama ka b'i la. Wa ne tun t'a dɔn k'o ɲɔgɔn na kiritigɛla. Olu bɛ yen koyi, a kelen kelenninw bɛ yen o. N ko ne nisɔndiyara cɛ fɛ bi fo n b'a foto. Mais u ti nin fɔ dɛ. Bari a ye min fɔ, a sɛbɛn bɛ du caman da la. Ba ye tiɲɛ de fɔ, a ye wulibali fɔ. Ni danbe in tilara anw na, o de kama hali silamɛya kɔnɔ, silamɛya bɛɛ siri jurukun min na, juru fila don. N'i taara ni silamɛya ye maa minnu ma, danbetigi, o de bɛ don silamɛya la a bɛ tɔɔrɔ. Maa min tɛ hɔrɔn ye danbetigi tɛ, kan'i yɛrɛ sɛgɛn. N'i ye silamɛya bila a kɔrɔ, e fu kɛ. Bari silamɛya nana de ka na maaw kisi, ka na maaw tanga tɔɔrɔ ma ani tɔɲɔli ma. Kira ka diinɛ tɔɲɔli t'a la janko ka maa min la o kira fitini wa karaba t'a la. Ne b'a la tan k'a ka di n ye, don a la k'a ka di n ye. N'a man d'e ye don, to dɔ wɛrɛ la. Kira ye nin fɔ bɛɛ ye. La o kira fitini kuranɛ kolo. Ko faama ni siya ko n'a ye maa min ja, ta keza ila rabbihi ma bali. Ko minɛli kɛ ne Ala ma i ta yɔrɔ nɔfɛ. Maa kana maa karaba ka diinɛ la, kira ye ne fɔ. Donc sisan danbe, danbe taara ka n da dɔɔnin. Anw ka artiste baw dɔw bɛ yan bi, u delila ka taa jamana in kuma ko jamana wɛrɛw la ka Mali tɔgɔ ta. Bon baara minnu filɛ sen na, tɔgɔ de tun bɛ ɲini. N'i ye tɔgɔ ɲini, i bɛ sa n'o tɔgɔ ye, k'o tɔgɔ f'i kɔfɛ. Mais sisan baara kɛra de fɛn de bɛ ɲini. Bon ni fɛn ɲinina ni fɛn ma sɔrɔ, a ma diya dɛ. U b'a fɔ a ma diya. I da sera minnu ma, Ɛnda Kulubali ninnu, olu ye tɔgɔ ɲini yan, u b'u sara dɔrɔn sɔrɔ. Walahi, nka u ye tɔgɔ sɔrɔ, u sara n'u tɔgɔ ye. U ye tɔgɔ di Mali fana ma. O tuma na nin ye Mali danbew ye. O de la Abubakari Sidiki tun ye danbetigiba ye Maka. Ni danbe bonyana cogo o cogo, a bɛ dan Abubakari Sidiki ta da la. Nka Ala ko ko nasabu ko danbe. A ko wa man wajada nasaba, a ko ni Ala ye danbe d'i ma, kɛ nasaba Abubakari Sidiki, wala mu yajid ladamu fala yanfa'u nasaba. A ko ni Ala ma ladamu d'i ma, k'i ka danbe k'a b'i lagosi, a t'i nafa. A ko tugun, a ko ɛlimuluku, a ko masaya. Masaya. Fanga. A ko wa man wajada al-mulka, a ko ni Ala ye masaya ji di maa min kan, kɛ mulka li Solomana, ko masa Solomana ka fanga ɲɔgɔn. Masa Solomana kɛra jɔn ye, jinɛw mara ka maaw mara ka denkɛw mara, ko nisi ka a b'u kumakan mɛn. Fiɲɛ so b'a bolo. O de la a fɔra suratu saba in kɔnɔ, a ko wariwahu ha sawurun, wuduhu ha shawurun. A ko a ka fiɲɛ so ka sɔgɔmada boli, k'o ye komi avion ye kalo kelen kɛ kaba nɔgɔ la, a bɛ ka taa. Ala ye Solomana ma. O dɔnni ma di lamerikɛnw ma fɔlɔ. A t'u bolo dɛ. O tuma na Ala y'o d'a ma, n'a y'i bolo kɔri kaba nɔgɔ ye, kaba nɔgɔ bɛna kan ka na don a ma. Kunu fa yakuna, a b'a yɛrɛ sɔrɔ san min. Ala tun y'o d'a ma. Ka nin bɛɛ d'a ma. Nka Ala ko o Solomana, tuma min na ni jiko gɛlɛya dɔ nana, u bɛna taa Ala deli. A ko n denkɛ dɔ bɛ yen, o donna furabulu jukɔrɔ, a dan b'a kɔ kan k'i bolo fila ja. Ala fununa, a ko n tɛ ji di Ala ka jɔn ma bilen fo n ka nabiɲuman ka di. Denkɛ y'i bolo ja, Ala a k'e ka nabiɲuman Solomana kama. Ala i ka ji d'u ma. Solomana y'i tulo dɛ ta, a ko an ka segin so kɔnɔ, a ko n denkɛ ye Ala deli. Jinɛw ni maaw ko Solomana y'o mɛn wa? A ko an y'a mɛn. A ko san nana kaban. San y'u gɛn ka don so kɔnɔ. Solomana tun tɛ so la o don dɛ. O kɔfɛ, u tora o cogo la, ko jiko b'u la, u bɛna kɔlɔn soli. O O kɛlen bubaga dɔ y'i kari dugukolo kɔrɔ ka bɔ ni bɔgɔji ka na yira a la ko bɔgɔji ma filɛ Solomana a ye kɔlɔn surunya. A ko ji bɛ yen, a ko a bɛ yen. A k'i y'a ye wa? Bubaga ko n yɛrɛ ɲɛ y'a ye. Aa, a ko ne tɛ se ka don ni wuli in. O kɔfɛ Solomana mago jɔla balakisa la don min, a ko jɔn bɛ se ka na n'a ka senu kalaka ye? A ko a fɔra an ka masaya tɔ b'a la, o balakisa min filɛ, anw yɛrɛ mɔmusow da, an faw ta faw, olu de mɔmuso, o de tun ye balakisa ye. Anw nana ka bɔ yen ka na Somali, ka na sigi Kongo Brazza. N taara jɔ fan bɔ yɔrɔ la. Wangaraw de don, anw jamu y'o de ye. Tɛnɛmuso jamu de b'an na Sidibe, n'o tɛ an jamu Wangara, Somali jamana kan. O tuma na an nana sigi kɛ Kongo, an sigira yɔrɔ min na, an ni maa minnu taamana ɲɔgɔn fɛ, Kundanakaw b'o la, olu sigilen bɛ Kongo ni Rwanda cɛ hali yɔrɔ in na, u ka zeneraliba dɔ tun bɛ yen ko zenerali Lora Kunda. Kundanakaw. O tuma na anw ka maaw de burunna yɔrɔ sa ka na Mali kɔnɔ yan. O tuma a fɔra o la Solomana fɛ, a ko jɔn bɛ se ka na ni balakisa ka siège ye? Jinɛ dɔ ko yanni wula fɛ n bɛ na n'a ye. Dɔ ko Solomana lɛri dama dama. Adamaden dɔ ko Solomana ye o, i bolo da n kan la i k'i ɲɛ tugu dɛ. A y'i bolo da o kan na k'i ɲɛ kami k'a tugu dɔrɔn, a ko siège fili. Solomana ko e bɛ ne ka maaw rɔ wa? Ee, a ko ne y'i ka jama de. A ko Alahu akibaru. A ko ja ni maa bɛ masaya la, n'i bɛ ɲɛmaaya min na, ja i k'i janto i kɛrɛfɛ maanin dɔw la, ja o ye se ko dɔ la, i ti s'o la. O de kama disila kurunin bɛ kuma. Fini min bɛ n kan na, min ye nin dilan, o tɛ kɔlɛ ye. O tɛ kɔlɛ ye. An bɛ tila ka kuma kɔɔri kan. I n'a mɛn. Disida kurunin, o bɛ kuma kosɛbɛ. O tuma na, o kɛra yɔrɔ min na, Ala ko wa mani wajada li muluka kɛ muluka li Solomana, ni Ala ye masaya d'i ma komi Solomana, falamu yajidi ladamu, ni Ala ma ladamu k'i ka fanga kɔnɔ, e denw ma ladamu, i yɛrɛ ma ladamu, fala yanfa muluka, ko ko bi defo s'i ka masaya ma. A t'i nafa, a bɛ tɔɔrɔ s'i ma, a bɛ tɔgɔ juguya s'i ma, masaya bɛ taa cɛn cogo la min ka dɔgɔ cɛnni. Kelen, jamana in kɔnɔ masaya ka bi k'a sɔrɔ dɔnnibaa ɲuman bɛ Mali in kɔnɔ, Amidu Soso, Agibu Soso, olu ɲɔgɔnw bɔra yan. Mɛ Gindo alimami ma kɛ bɛɛ ɲɛna sa, Gindo alimami a ma kɛ ten yan. Maa min ye Gindo alimami kalan ka Ala tɔgɔw d'a ma, olu ya bɛ Segu. A bɛ faamu de. Mulayi Idirisa, u ka Ala tɔgɔ min n'u ye a belebelew, u y'a cɛ k'a di min ma, o fana ka yuruya bɛ Segu yan, u ka bonda bi yen. O Mulayi Idirisa kɔrɔba min filɛ Banaba, ale de ye Sekena b'a la kalan. O de kama Sekena minɛna don min, a ko Sekena ma, a ko n b'a ɲini fɛ diɲɛ dumɔ min jinɛ orobow wele, u bɛ tasuma kari ka bɔ Ɲɔrɔ, ka bɔ Bamakɔ fo Dakar aéroport, hali bɛlɛkisɛ ti fa, u b'a bɛɛ ye de sisan. Sekena ko a ma, a ko awa Mulayi Idirisa kɔrɔba, a ko n b'a ɲini fɛ e yɛrɛ bonya kama, ne bi bɔ n ka so, n bɛ taa n ka so. U y'a ɲininka, a ko a ko cogo di Mulayi Idirisa? A ko Sekena ko ale bɛ taa alijinɛ kɔnɔ. O yuruyaw tɛ Mali kɔnɔ yan. N'u ye dan bɛ nin ye Ɲɔrɔ yan. A tɛ yen wa? A bɛɛ y'a balolen. A na se fo dɔnnibaa tɛ yan. O tuma na sisan ko dɔnni tɛ se foyi dilan. Ko dɔnni tɛ se foyi dilan. Ɔ, a filɛ nin ye. Maa o maa bɛ yen ko jinɛ sitana bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a lamɛn dɛ. A filɛ nin ye. I bɛ ji suma dɔrɔn ta, i k'a to a la, bisimilahi rahmani rahim. Hawuzu bi kalamatullahi taamata tamidu min sharu ma kalaka. I b'o to a la siɲɛ 7. N'i y'o ji kɛ ka muso min bɛ ka kule ka kunkolo bɛna ci ko kunnafɛn, e k'a kun kunna, o t'o bannen ya. Ni dɔnni ti tiɲɛ. E yɛrɛ k'o ye saye bani. Alimami o, e k'o lajɛ yen. Ni Ala sɔnna i na wari don o yɔrɔ ye. I bɛ wari dun yen, i ka da la k'a fɔ dɔnni ti. N y'o de di o kama, e k'o kɛ tan. Ee, n'i b'a fɛ ka ko janagoya dɔn, zazuli zinatul ard. Awɔ, n b'a d'a ma kuranɛ kolo de. Bari n y'o ye Amidu Sosow na, n y'o ye Agibu Sosow na, n y'o ye sira kelen karamɔgɔw la. I bɛ seliji minɛ k'i jɔ golo rɔ dɔrɔn. N'i ko ko Alahu akibaru, I bɛ fatiya kalan k'o ban. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha. Adamadenw bɛna ɲininkali kɛ ko wa ala lisanu ma laha. Ko mun bɛ dugukolo la bi n'a bɛ yɛrɛ yɛrɛ tan sa. O tuma na n'i taara o la i bɛ t'o fori kelen k'a fosi f'i la saba fo ka se 9 ma i b'a fɔ Alahu akbar i b'i ten. N'i wulila kun n'i ko Alahu akbar i b'a kala tugun fatiya kalalen i bɛ zazuru zirati kalan i b'o kala siɲɛ 11. N'i tilar'o la i bɛ salamu bila tahiya kɛlen kɔfɛ k'i sigi k'a wurudi siɲɛ 10 o tɛ 30 ye. I k'i bolo fila ja Ala ne bɛna don nin muso ko in na Ala ne bɛna taa nin dugu in na n b'a ɲini fɛ Ala i ka fɛn yira ne la la min ye kunnafoni duman ye i y'a mɛn min ye kunnafoni duman ye ni dugu ta in man di Ala i k'o fana jira n na Ala na fɛn yira i la Ala na fɛn yira i dalen la a na bɔ i ɲɛ kɔrɔ komi filimu yanni ka dugu e yɛrɛ n'a fɔ ne na taa n na taa ne ye dɔnni yɛrɛ lajɛli dilen ye ɲɛ ma e min ma da la dɔnni yɛrɛ la nin ta k'i ka ko filɛli ye kana se ne mɔ yan bilen dɛ filɛli kɔni mana kɛ i ta filɛ ye sa i y'a faamu nin ye filɛliw dɔ dankɔrɔma dɔ ye n ye mun sɔrɔ karamɔgɔbaw la sura min don dɔrɔn izazili zilatɔlɔ ardu yɛrɛ yɛrɛli dɔw ko fɔ sura dugukolo yɛrɛ yɛrɛ don o de ko misikala zaratin khayran yara wa man ya'mal miskala zaratin sharan yara ni maa min ye baara ɲuman fitinin kɛ don min i b'o sɔrɔ a don n'i ye juguman fitinin kɛ k'i fana bɛ n'o ye o de ko o tuma na Solomana ko la ni maa min kɛra masakɛ ye i kɛra setigi ye i kɛra ɲɛmaa ye k'i ka hinɛ i kɔmɔw la Ala kama mɛ seli in setɔ filɛ nin ye dɔw ka sara bulo kelen tɛ yan ɲɛmaa kɛ tɛ ka sara dɔw dun yɔrɔ dɔw rɔ k'a sen d'a kan directeur ba ka maaw ka sara bɛɛ bloqué u ka kan ka saga san k'a di u baw n'u faw ma ee Ala hakɛ bɛ kow la koyi olu ye hakɛw di o tuma na i ka seko ni dɔnko tigilamaa dɔw bɛ yen hali nin yɔrɔ la u ka laya sɔrɔli bi problème don mɛ olu m'a ka yɔrɔ filɛ ya droit t'u la wa n ko minisiri dɔ b'u la o mana bɔ yen o droit d'auteur t'u la olu bɛ min seko ni dɔnko tigilamaa baw minnu ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ Mali ye u ye fɛn bɛɛ kɛ yan mɛ dɔw sara u bɔnnaw bɛ yen o Jeliba Sisoko Bansumana Ba Balamisa Keyitaw aw ka ninnu lajɛ bani ko nin kumarew Tata Bambo Ala ka hinɛ a la an kɔrɔ sisan aw ma ninnu nɔ jɔn ma ninnu nɔ yan mɛ n'u denw ka cɛsiri tɛ Ala ko tiɲɛ dɔ m'u yɔrɔ filɛ wa jamanaw k'i janto ninnu ye hakɛ n'u y'u janto in na dɔrɔn danbe bɛ segin a nɔ la n'a wa Dunbiya olu n'u ɲɔgɔnnaw jamana min bonyana ka n'a gɛlɛya fo ka n'a kɛ u bɛ ka saya nkalon da maaba bɛɛ la Ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma o tuma na o kun min fɛ k'a fɔ danbeko la ɲininkali bɛ yan. Seko Amadu Sidibe n b'a dɔn kuma ka ɲi a dɔn ma da i fɛ baro ka di bari n'i ye baro kodɔnna fɛ a ka di maa caman bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la i sigilen tora salo kɔrɔ halisa maa caman farala dɔɔnin b'a kan bi n y'a fɛ i ka kalandenw bɛ dugu kɔnɔ koyi u ser'i ma o i ka kalandenw don u ma s'i ma o i ka kalandenw don dulokiba wasalen filɛ i kana nin ma bɔ Sini a ma bɔ Japon nin ye anglais ka fɔ nin ye made in Mali o don o kɔrɔ ko nin dilanna an fɛ Mali la yan made in Mali made in Mali n sera fɔ o la a fɔ cogo ɲɛna o tuma na nin ye kɔɔri ye n b'a fɛ i ka kuma ɲɛ kɔɔri kabi a tulo fila kosɛbɛ kabi n'an y'a dan a tulo fila kosɛbɛ fo kana se a dulokiba ma ka dɔɔnin fɔ an ye o kan hatɛ baara de sɔrɔla sisan kɔɔri nafa tɛ se fɔ ba dɔnni yɛrɛ sira kan fɔlɔ kɔɔri bulu depuis a tulo fila walima kɔɔri bulu yɛrɛ ani fura dɔ bɛ yen ko tuna kɔɔri jɛman dɔ fana ani ɲamabulu n'i y'o saba sɔrɔ k'a furongi ka to e b'a mugu kɛ seri la wali kafe la o tɛ tension ni jabɛti fura ye tension ni jabɛti fura de y'o ye n'i nɔrɔla o la pewu tension t'i bi wa jabɛti t'i minɛ i b'i ka sukaro dun foyi o kɔɔri yɛrɛ ye kelen kɔɔri yɛrɛ n'i sugora kɔɔri la fɔlɔ kabako don n'i sugora sugora kɔɔri la, o ye komi i sugolen kaba nɔgɔ la o. Kosɛbɛ. N'i sugora kɔɔri la, i bɛ si sɔrɔ, i bɔnna ma deli ka si min sɔrɔ. I si bɛ jɛ tigɛ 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 tigɛ. N'i ma jan kɛ f'u b'i ta ka don k'i ta ka bɔ. Ne mɔkɛ delila k'a fɔ ne na, aa ko Madu ko ne sugo ne sugo dɛ. Aa n k'e sugora ba ko awɔ. Ɛ n k'e dun sugo kɔrɔ dɔn. Aa a ko ne ko n sugo mɛ kɔɔri tɔn belebele. Bon a ye san 136 balo, a banna 96. Aa Allahu akbar, a ye si sɔrɔ. Aa dɔ b'aw tulo tɛ nɔ de. Ne yɛrɛ somɔgɔw ɲɛ bɛ la. Aa a sugora nin na dɔrɔn kɔɔri ye nin de ye. O kɔɔri min filɛ, kɛmɛ gɛrɛ nin de kan. Nanzara tɛ se ka foyi sɔrɔ k'a kɛ fini ye ka tɛmɛ kɔɔri kan. N'i ma taa funteni sɔrɔ fini la, i bɛ taa sɔrɔ ka kala. O yɛrɛ bɛ kalaya i kana ten. Mɛ k'a suma i farikolo la taa kɔɔri de don. A gilaselen. O de ye kɔɔri ye. Kɔɔri, Ala ye kɔɔri d'anw ma, a ye fɔlɔmɔgɔw dɛmɛ dɛmɛ ka na Mali dɛmɛ dɛmɛ fo ka na anw ɲɛ da nanzarabilen kan. O fana ma se k'a ban koyi. Danbetigi o danbetigi bi, o bɛ kɔɔri kalama. O tuma furu tun mana kɛ kɛnɛ, n ko jese kalama tun b'a dɔn. O t'a dɔn wa? Kɔɔri kɛminɛw. Kɔɔri kɛminɛ fɔlɔfɔlɔ min ni kɔɔri bɔra, kɔɔri ko musomaninw bɛ taa kɛ cɛmisɛnninw ka so. N'u taara dɔ ka so bi, sinikɛnɛ u bɛ taa dɔ ka so. B'i ka bon fura k'a jɛ cɛ. A tun bɛ kɛ ten. O kɔɔri kolobɔla dɔ wɛrɛ bɛ yen, galama ni galanden. Gabakuru kɔnɔ bɔlen dalen. Ma galanden ye nɛgɛnin furuba dɔ ye. Wa nanzara ma se k'o fana dilan dɛ, numuw de bɛ se k'o dilan. Numuw, an b'a fɔ yɔrɔ in na. Galama, numuw de bɛ galanden dilan ani nɛgɛlen. Nɛgɛlen i b'o dɔn, u b'o don ŋɔmi kɔrɔ k'a yɛlɛma k'a firi, peludennin dɔ don. F'u b'a seleke kɛ ka ŋɔmi cɔki cɔki, tulu bi don a la. A bɛ fɔ o de ma ko nɛgɛlen. Numuw de bɛ se k'o fana dilan. O tuma na o galanden min filɛ, n'an bakɔrɔw n'an mɔmusow tun ye kɔɔri mugu da tan, n'u y'a da awa gabakuru la, u bɛ galanden da kan, n'u y'a pɛrɛkɛtɛ ta, kɔɔri kolo bɛ taa para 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 ka taa bɔ ɲɛfɛ. U b'o kɔɔri mugu in da k'o da tan. I b'o caman dalen ɲɔgɔn kan jafa kɔnɔ a kɛrɛfɛ. U b'o caman da a ɲuman bolo fɛ, a bɛ baara in na. N'o banna, juru dɔ bɛ yen, o bɛ siri komi kala, boni kala. I y'a mɛn, a bɛ fɔ o ma ko boni. O boni min filɛ, ni kɔɔri min ma maga, musokɔrɔba b'o kɔɔri mugu in ta k'o don juru in na, a b'a kɛ piwu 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 k'a magaya. A b'o mana bɔ k'o da ɲɔgɔn kan. N'o kɛra, kala dɔ bɛ yen, a bɛ fɔ o ma ko minikalama. O ye kɔlɔbɛ birini, a bɛ se ka kɛ birini ye. A b'o kun da kɔɔri la tan. N'a y'o kɛ tan dɔrɔn, a b'a meleke. O kumara n'i bɛ bonya, a bɛ sɔrɔ ka jɛnɛ. Jɛnɛ kala bɛ yen, jɛnɛkuru bɛ yen. Jɛnɛ ye fila ye, jɛnɛcɛ bɛ yen, jɛnɛmuso bɛ yen. Jɛnɛcɛ ye jamanjan kumaba ye ta, fali bɛ kɛ o la. Donc jese bɛ yen, fali bɛ yen. O tuma na, n'a y'o kun don jɛnɛ in na, n'a ye jɛnɛ kɛ tan, n'a ko piɲɛ, a b'a sama tan piwu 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 k'a mɔnɔ bɔ. N'a ko parara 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 parara, n'a sera yɔrɔ dɔw la, a b'a kuru ka na yɔrɔ dɔw bɔ ɲɔgɔn na. N'a y'o kɛ, a bɛ jɛnɛ tɛntɛgɛbɛ, a bɛ na n'a ye wɛrɛlɛ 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 k'a kɛ piɲɛ. Waati tɛ. Mali danbe dɔ. O tuma o jɛnɛ min filɛ, o tuma na o mana bɔ k'o bila sa, o tisu caman, fali fana bɛ kɛ ten. An bɛna don yɔrɔ min na sisan, o y'an taatɔ ye kɔlɛ kɔnɔ. Nin fini in dilan yɔrɔ de fɔtɔ ye nin ta. A izini min bɛ yan, tubabu ka kelen, o ka haramu a la. Pili t'a la, batiri t'a la. O tuma na sisan, jese yɛrɛ bi tɔnɛ fɛn min na, o bi dilan, o bi fɔ o ma ko dulakolo. Dulakolo. Ha, o ye gɔpɛbilennin ye, wo b'a kɔnɔ. Gɔkalani tun bɛ don a kɔnɔ yann'an ka irokisɛ sɔrɔ. O tuma na u bɛ jese don la. Dulakolo kun mana turuturu o kalannin na, n'i y'a munumunu, a bɛ se ka dulakolo 5 fa ɲɔgɔn fɛ. Tuma dulakolo olu bɛ cɛ k'u to sɛki kɔnɔ. I bɛna se kɔlɛ yɛrɛ de ma k'i sigi. Asilatɛri ni fɛɛrɛ bɛ kɔlɛ la. I b'i kini sen da dɔ kan ka ɲuman sen da dɔ kan. O tuma na fɛn fila bɛ yen, a bɛ fɔ kelen ma ko niri. Jeseden bɛ don o kɔnɔ, min bɛ fufu ɲɔgɔn na o y'o ye. O de bɛ jese ɲɛnabɔ. O ye niri ye. O tuma min bɛ kɛ jese gɛnna, a bɛ fɔ o ma ko kapa. O tuma dulakolo bɛ don min kɔnɔ, a bɛ fɔ o de ma ko kurunin. Dulakolo bɛ yen, a bɛ don kurunin fana kɔnɔ. O tuma na jese in kun min n'an bɛ kɔlɛ rɔ ka taa, n'a bɛ taa bakolo kan, a bɛ taa bila kolon dɔ la yen, kabakuruba d'an b'o kolon la, a kun don dɔrɔn, o bɛ fɔ yɔrɔ jan. N'i ye baara in daminɛ, n'i y'a fili, i bɛ sen kelen ɲɛ. O tuma na sa, niri bɛ bɔ. N'o kɛra, i bɛ kurunin fili ka bɔ, i b'a fili ka bɔ, i bɛ kafa minɛ k'a gosi, i b'a gosi, i b'a gosi. O bɛ to k'a fɔ ko dɔ ye dɔ dɔn, dɔ t'o dɔn, dɔ ye dɔ dɔn, dɔ t'o dɔn. I ye nin kalan kuranɛ kɔnɔ, wa Mali danbe don filɛ. Walahi diɲɛ bi dɔ tan de. I ye min kalan, n'i ka kalan danna yɔrɔ min na, i ka kodɔn bɛ da yen dɛ. Mɛ i wolola min sɔrɔ i mɔkɛ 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 ta mɔkɛw la, dan t'o kalan la, fo n'i ko n sɛgɛnna. O de ye danbe ye. O tuma na, n'o kumana ko dɔ ye dɔ dɔn, dɔ t'o dɔn, hakilima b'a kɔrɔ dɔn. O tuma na ni fini ɲa ɲɛna, i b'i bolo don a rɔ ni kurunin ye, ka kurunin dabiri, k'a sama ka na. Kolodugu min bɛ na, o fana bɛ kuma o, o bɛ to k'a fɔ o, ko n'an bɛ taa an bɛ se. Jaa bi kuma tɛ o ye koyi. Bi kuma tɛ o. Ee bɛɛ k'o fɔ fa ye, n'an bɛ taa an bɛ se, u yɛrɛ b'a dɔn nin. O tuma kolodugu samankan de don. Kabini n'a bɛn mɛtiri 50, nka a bɛ na de ko n'an bɛ taa an bɛ se. I y'o mɛn? I bɛ t'i jɔ, o t'a bannen ye. Yiri sunba minnu tun bɛ kɛ duguw cɛma, ntorosun belebelew, ni ntoro in mɔna sisan, i bɛ taa kɔnɔninw sɔrɔ a camanba. Kɔnɔninw bɛ kɛsi la, bɛɛ bɛ ka fɛrɛndɛ i kun fɛ. Hakili ni hakili juru ma cari, e b'u de kan mɛn cɔgɔ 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 cɔgɔ, o tɛ dɛ. Kɔnɔninw bɛ to k'a fɔ o, n ye cɛ in dɔn cɛ in fɛ, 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 n ye cɛ in dɔn cɛ in fɛ. Kɔnɔninw bɛ nin de fɔ tan. Dɔw maaya yɛrɛ de y'o de ye. Ne ye dɔ cogo min, n bɛ cɛ dɔ dɔ e fɛ, n ye cɛ in dɔn e fɛ. N ye maasi dɔ cogo min, n bɛ cɛ dɔ dɔ fɛ, n ye muso dɔ dɔn o fɛ. Kɔnɔninw min fɔ, n ye cɛ in dɔn cɛ in fɛ, n ye cɛ in dɔn cɛ in fɛ, n ye cɛ in dɔn cɛ in fɛ. O yɛrɛ de ye maaya ye. O tuma ne ye maaya ye. Ni ye n teri ye, nin ye n teri ye, a bɛ teri bɔ. A banna, i ye kuma in kɔrɔ. A bɛ faamu. O tuma Mali danbe la, kɔɔri, min de ye kɔɔri ye tan. Donc o kɔɔri min filɛ, a bɛ kɛ fini ye o la. N'a kɛra fini ye, fini kɔnɔ, o fini kɔnɔ min filɛ o ye, o tun ye dɔw ka misi wɛrɛ sababu ye Mali kɔnɔ. N bɛ hakili jigin an ka cɛkɔrɔba dɔ la. Misi wɛrɛ belebele, a ma baara kɛ diɲɛ kɔnɔ ni fini kɔnɔ dali tɛ, k'a kolomi ka taa feere sugu la. Kaba mɛtiri ye dɔrɔmɛ 15. Ka misi wɛrɛ jɔ a la. Ni danbe ni barika tɛ, o bɛ se kɛ. O tuma na, o min o mana kɛ, ayiwa cɛkɔrɔbaw mako b'a la. Nin de tun bɛ kalan, nin bila k'i ba ye. Bolokolidenw, olu ka fini don, solisi fini don, cɛkɔrɔbaw ka fini don. N'i taara an ka bɛlɛdugu, n'i donna Banikɔ, i bɛ taa se u ka bulonba da la, i bɛ taa sɔrɔ namaturu b'u kunna. Namaturu b'u kunna, dɔw yɛrɛ ti namaturu dɔn. A ye n ka namaturu di yan. Namaturu filɛ nin ye. Namaturu fasɔn fila don, kelen bɛ yan wa kelen bɛ gulon bɛ awa finiw cɛ man ɲi. Namaturu b'u kunna, i b'a sɔrɔ minnu bɛ bulon ju la, olu ka namaturu ye turu 3 3 ye. Minnu bɛ bulon da yan fan fɛ, turu 2 2. Minnu bɛ kɛnɛma, i b'a sɔrɔ turu 1 1 b'olu kun. Si tɛ sigi si sigiyɔrɔ la. Hɔ jala de ye o ye, kɔmandan ni a banna. O tuma na sisan, tuma nin de ye namaturu de filɛ, a tɛ nin ye. Ɔ n tɛ turu 3 ye yan. Nin ye turu 3 ye. N tɛ turu 3 ye. Kɔnɔ dɔrɔn de hakili bɛ na sisan. Ayiwa, ani sɛnifɔ. Ani sɛnifɔ. Nin ye namaturu, n tɛ turu 3 ye. O tuma cɛkɔrɔba minnu bɛ bulon ju la, i tun bɛ taa nin sɔrɔ o kunna. N'i ye nin don ka se n'a ma fɛ, n'u ko i ti si, Ala b'i ju. Mɛ mɔgɔw ko u tɛ ka dɛbɛnniw lakari nin, n'o tɛ gbamiɲɛ bɛɛ t'o kalama bɛlɛdugu de. O ma lakari dɛ. O bɛ na o ma ca o. K'a dasi i ka sogo ma yanni wula cɛ, i bɛ joli kɛnɛ fɔ. O tɛ o kuma na, nin de ye namaturu ye. Cɛkɔrɔbaw tun bɛ min dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ ka sigi bulon la. O kɔfɛ, cɛkɔrɔba wɛrɛw bɛ yen, olu de tun bɛ nin de dun. A tɛ nin ye. Baara in de filɛ, a bɛ fɔ nin de ma ko bamada. Hɔn, minnu bɛ kɛnɛ ma, o y'o de ye. Denmisɛnw don, olu bɛ se minɛ ka dun la dɛ. Olu bɛ se ba dɔ fa k'a dun, k'a sogo dun. Cɛkɔrɔbaw tɛ bɔ hali a kolo kalama, bari ni a dɔnna, a bɛɛ bɛ sa. Sogow bɛ kɛ fana, bolo bi k'a kalama bɔ daga kɔnɔ. Ne y'o de fɔ, i ye min kalan, ne y'o de kalan. Mɛ ne bɔra yɔrɔ min na, i b'a sɔrɔ i ma bɔ yen. N'o tɛ, n'i bɔra, i ka kalalen man kan k'i fili i danbe ma. Sani ne ka taa kuranɛ kalan, ne ɲɛ yɛlɛla kɔmasiya 13. Baara bɛna wuli dɛ. Kɔmasiya 13. Baro a bɔra ne yɛrɛ dɔn yɔrɔ kan. N'i ko senkoma, n'i ko ntɔrikɔrɔ kɔma, n'i ko kɔmawara, n'i ko dibikɔrɔ, n'i ko muramugu kɔma, ne b'a bɛɛ dɔn. Bɛnkɛ. Kɔmatigiw tulo tɛ n na, sigicogo b'a la o, n bɛ n sigi sen dɔ kan, o sen bɛ n na fana, ni n ye n sigi a kan. A ka ɲi, musow t'a ye, musow t'a ye dɛ. Musow t'a ye. An t'a sɔn cogo di? Ala ti fan ka so kɔnɔ jirininw ye. Olu se maro dɛ. Baro bɔra ne yɛrɛ dɔn yɔrɔ. Donc an taara kalan de kɛ, an bɔra yan. Hɛ, i mɔkɛ ni fa balola min naji la, k'e yɛrɛ balo a naji la, e taara kuranɛ kalan, tiɲɛ don. N'i nana ni kalan o kalan ye anw fɛ yan, n'i mana sigi i danbe ka kalan, fu de b'i bolo. Fu de b'i bolo. E nana i yɛrɛ fisaya olu ma, olu bɛ don e ka diinɛ na. Jagoya tɛ kira ka diinɛ la. N'i ye maaw karaba wajibi la, i na cɛw sɔrɔ Mali in kɔnɔ yan. Diɲɛ na yɛlɛma ko 7 kɛ, o tɛ don i ta ye. I bɛ se diɲɛ jamana tɔw kɛ cogo min, wa maliden tɛ kɛ ten dɛ. N'i ye maliden jate, diɲɛ dafɛ jamana ninnu ni anw ka jamanaden bɛ min dɔn, hali jinɛ t'a dɔn. Hakili la, o ye bɔkolo ye, o ye barika ye. N t'a dɔn sisan fɔ minnu bɛ yen ni olu b'u senfɛ ten, ko bɛɛ bɛ kɛ u senfɛ. N'o tɛ, maa o maa bɛ yen ko danbe dɔ b'a la Mali kɔnɔ yan, i ye fɛn dɔ. O tuma anw de mɔna danbe min kɔnɔ, nin de don. I y'a mɛn? Anw ka mara kɔnɔ, an ka mara kɔnɔ, n'i y'a lajɛ, ni kɔmabonda minnu dɔ ye, ɲajan b'o la, danfin b'o la. A baro bɛ ka ja sa o. Donc anw ɲɛ yɛlɛla ni kɔmaw de la. A jirala an na don min na, an y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ ko dɔrɔn. Ni ne yɛrɛ ye kɔma wuli, n'i ye kɔma wuli k'a mɛn, hali erebɔrɔku fɔnsilen tɛ se k'a sɔn ɲɔgɔn ji. Bɛrile. Farafin. Bɛnkɛ. O kumana ninnu bɛna tunun de wa? Ɔ, mɛ ninnu de kɔ don dɔ tɛ nin ye. A den minnu depuis ne ye, mɛ n ko san dɔ la. San dɔ la, cɛmannin dɔ bolokolen bɔra Bamakɔ yan, a b'a ba kɔ la ka taa anw ka dugu la. A sera yan, a ye den jigin, den kulusi da jɔlen, anw ka cɛkɔrɔba bɛɛ y'i bolo da i kun ka forondo ko k'an de bolo. O tɛ foyi ye yan. O t'o jate foyi ye. Ko muso y'an lebu. Muso nana an ka dugu ci. A ye cɛmannin bolokolen ta ka na n'a ye, kulusi t'a la. Muso ni cɛmannin bolokolen. Anw fɛ, n'a bolokora don min, n'a bɔra kɔ kɔnɔ, n'a bɔra kɔ kɔnɔ, o ye seedenw ko ye. N'aw bɔra kɔ kɔnɔ, o tuma na sisan a bɛ taa jenge la. N'a taara jenge la, nzɛmɛ ani nzɛmɛkɔrɔden sigi. A banna, i fa ta t'i ye, ba ta t'i ye, fo ka t'i bɔ bolokoden bon na don min na, hali u tɛ se ka taa jɔ n'i ye. Wa an bɛɛ lamɔna tan. O tun ye ladamu kɛyɔrɔ de ye fana. Ladamu kɛyɔrɔ de kun don. O ye sɔrɔdasiw ka se ye de. Wa so tun bɛ dɔ ye. Nzo ani dalafiɲɛma, o de tun bɛ dɔ jenge la, seden moro. Wulibali don dɛ. Han? O ko mara tiɲɛna. Mara bɛ ɲɛ ka sɔrɔ nin den. Donc kuma minnu filɛ ka fɔ, ayi, e ka duguba cɛkɔrɔba, o bɛ se ka nin détail de. A ma k'i ɲɛna koyi, i si jɛra, mɛ a ma k'i ɲɛna dɛ, mɛ kelen kelenw bɛ yen, o b'a kalama. N'o tɛ, i si jɛra, a ma k'i ɲɛna. Kɔmako min filɛ, kuranɛ de kalanna, Seko Amadu ne de filɛ. N ye kuranɛ de kalan koyi. N tɛ, n b'a fɔ n k'u ka hadisa caman dɛ. Mɛ ne de ko kuranɛ, i ye cɛ o cɛ, n'i ye kuranɛ ta k'a dan cɛ don o don, i na malo dɛ. Ne b'o de dɔn. Anw n'o dɔn k'o kɔrɔ kalan k'o dɔn an kunkolo rɔ, o y'anw cogoya de ye. I y'a faamu? Mɛ kuranɛ kalan kɔfɛ, a tɛ komi maa danbe. Moriya tɛ ko bɛɛ tila maa la. Ne ye baaraw kɛ a dɔw ka gɛlɛn kojugu. N ka baara kelen bɛ kɛnɛ kan, diplôme dɔ jɔlen filɛ o di yan. Diplôme minnu ɲɔgɔn bɛ n kɔfɛ ni a dira n ma, kuma mɛn dɛ o ye. Nin bɛɛ ye cɛsiri nɔ ye. Nka min bɛ yen, ni n yɛrɛ ka taama ye o diplôme se ma, o dɔ filɛ nin ye. Maa si nin fɔ aw ye o. Ayi, anw bɛ nin dɔn. I ye nin ye. N ye baara min kɛ n ka kuranɛ kalan yɛrɛ kɔfɛ ka tɛmɛ baara bɛɛ kan, o de ye nin ye. Ne ye nin kɛ. N ye nin kɛ fo k'a s'a dan na. Mɛ sabali ka ɲi dɛ. Mɛ nin y'an ka baara ye n tɛ siniwa ka baara ye. A kana kɔrɔbɔ dɛ. Ne ye nin kɛ. N y'a kɛ fo k'a s'a dan na Somali jamana kan. Anw ka Mali kɔnɔ yan, i bɛna taga sipɔri kɛ, ka sipɔri kɛ kunufu la fo ka ceinture noire cinquième dan sɔrɔ a la yɔrɔ o yɔrɔ. O b'a sɔrɔ u y'i gɛn bɔ dugu kɔnɔ. Ɔ donc ne Seko Amadu n ye nin bɛɛ kɛ, n tɛmɛna nin siraw fɛ. Ɔ de kama maa fɛn dɔw bɛ yen i b'a dɔn k'a bila. Mali danbe dɔ ye o ye. N'i y'a sɔrɔ wari tun bɛ sɔrɔ o la, ne tun bɛ wari de sɔrɔ ka n'a di Mali ma. Ɔ kuma na k'a f'i ye, ni kɔmagɛn waati kun sera ko bolokoli sera, anw ye moriden ye bi, mɛ u kun bɛ an na bɔ de ko bɔ aw ka denmisɛnw fara ɲɔgɔn kan a ka kɔma wuli a ka bana minɛ. Dɛbɛlijugukɛlaw kana taa an ka kɔ dɛbɛli, bolokoli bɛ kɛ yɔrɔ min. N'o tɛ n ko bolokoli kɔ tun bɛ tiɲɛ, kɔ bɛ tiɲɛ o, dɛbɛli dɔw kun bɛ kɛ, kɔ bɛ tiɲɛ, joli dɔw bɛ ban ka jɔ. O kun de kɛ anw kun bɛ bana minɛ de. An bɛ kɔma wuli fo ka taa dugu jɛ, maa ti don maa ti bɔ. N'an ye bana minɛ hali i ka woro paɲɛ kan, woro bɛ jeni, woro bɛɛ bɛ sisi, a bɛɛ bɛ fin. Ka bɔ o la ka taa kalan kɛ, Ala ka kalan, ka tuubi ka namisa ka n'an sigi. Anw bɔra o la wa surutu tawbati tuubi sarati salasati sabatɛya. A fɔlɔ fɔlɔ an na damu i ka namisa Ala ma fa ta i ye baara jugu min kɛ, wa nin y'a to i ka ŋaniya siri i dusukun la ko n tɛ segin o kan bilen, wa tuubi banna. Anw ye nin de kɛ. O kuma ni Mali an bɛ se k'an yɛrɛ nɛgɛ, arabu de ye Mali sigi. Arabu ma sigi dɛ, ma sigi dɛ. Mali de bɛ se kɛ arabu jamana ye. La. Wa moriya ɲuman min donna anw fɛ yan, wa an b'a dɔn tijaniya don. Tɔrikati tijaniya o de nana yan. N'i ye maa o maa ye k'a dɔnni kɛlɛ dɔrɔn, a bɛ ka tijaniya kɛlɛ bolo de la. Bilahi. Gafe dɔw sɛbɛnlen bɛ yen, n'o gafe dɔ kalan, dɔ y'a ta ka n'a di Ala kama. A ko kɔnɔjɛlenya la n nana nin d'i ma. A ko n ka maaw dɔw ka gafe filɛ koyi. Bida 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 o la n taara sɔrɔ tɔrika tijaniya b'a la k'o bida ye. K'a ma daga. Bon Mali silamɛya bɔra min, a taara min, a tun bɛ min. Dilisi ni Moribo Kani dun, Mamadu Bilayi Suwadu dun, a tun bɛ mun kan? Tɔrika. Ɲaro karamɔgɔ dun, tɔrika. Aminu Soso dun, tɔrika. Alifa Siriki dun, tɔrika. Agibu Soso yɛrɛ dun, tɔrika. Abdulaziz Jire dun, tɔrika. San 40 ni kɔ, juma alimamiya la, kabila m'a minɛ, baada m'a minɛ. Abdulaziz Jire, a ka tanganabere n'a ka mamuru, u bɛ segu. Tɔrika tijaniya. Seydou Hani dun, Elayi Seydou Hani, tɔrika. Nana Saturu dun, tɔrika. Sɛgɛnɛ Ahamada Ahamada Mbawula, waliyula, tɔrika. Mula Idrissa dun, tɔrika. Imam Zakiyu, tɔrika. Seko Mayi, tɔrika. Ibrahima Ɲasi, tɔrika. Abdoulaye tɔrika. Mamadu Sakereji, tɔrika. Ali Tamashani, tɔrika. Cheikh Ahmad Tijani, tɔrikatulillah, tɔrikatul islamiyya. Allahu akbar. O tuma na a lajɛ sa, Mali silamɛya bɔra min min min, e k'a fɔ bani, a bɔra min, a bɔra bolo jumɛn kɔrɔ, i yɛrɛ k'o kiiri tigɛ. O tuma nin maa belebelew, Siraman Jaraw, Wolonin karamɔgɔ, Sola Siriki. N taara Adama sigi mɛ siège ba kɔnɔ a don, Ala ka hinɛ. Adama ko ne ma, a ko Seko Amadu, n ko naamu. A ko dun, i kɔrɔkɛ bɛ yen, ayi dɛ, n ko n fa. N y'a fɔ a ye tan. Ee, a ko seko ne wuli man di. A ko a dan bɛ bon kɔnɔ. Da tile dira ma, n ye da yɛlɛ ka taa n sigi. A dan bɛ cɛncɛn jukɔrɔ. N ye dugawu kɛ ka Ala wele. Ninnu y'u ka daliju kɛ yan, Sɛbɛjana Mamadu. Dirisa Ala. I bɛ Mali dɔn wa? Allahu akbar. Ala ka hinɛ la. Kɔyina sɛgɛnɛ sibi kɔyina biri. Morikɛ sigilen a kɛrɛfɛ k'a ka ŋunangɛsɛ bɔ. A bɛ k'a ɲi tere k'a ye gɛsɛ turu a kɛrɛfɛ. Ka wuli ka taa so kɔnɔ. A ɲinɛna, a ko kalandenw ma waati dɔ la, a ko ne ɲinɛna n ka gɛsɛ kɔ koyi. A y'a ɲini koyi. Kalandenw tora bolo la, dɔ nana, a ko ba, a ko gɛsɛ turu ni seliji minɛ la, a ko nka bulu fila bɔ ma la. A ko bulu fila kɔ, a ko a y'a to yen, a ko kunnaliw n'a ye. O tura k'o kɛ belebele. N'i sera kɔ na don dɔ la, i bɛ ŋunangɛsɛ min ye n'a bɛ da asɛti kan o don. Maa dɔ da ma fisa dɔ da ye, dɔ nun fiyɛlen ma fisa dɔ da ye. Kɔyina karamɔgɔ. A y'a lajɛ sa. Ŋunanɔ karamɔgɔ don, karamɔgɔ Maliki Jire. Sefiya da ye tigi. Allahu akbar. O tuma na sisan, nin ye dɔnnibaaw de fɔtɔ ye. Ko Mali tɔrika de ye nin ye, ni bɛɛ kɔlɔsi tigi, bilahi a bɛɛ kɔlɔsi tigi. Ɔ n'a fɔra ko bɛɛ de tɛ yen, ko ayi, k'o tɛ. Ko Ala yɛrɛ de ye ko ye, Ala ye ko ye kɛ, mɛ Ala de ma kotigi dɔ da. Ala ye ko ye, mɛ n b'a ɲini fɛ ni hiji sera san wɛrɛ, i sigi kana don avion kɔnɔ, Ala kɔnɔ yan. Kulibali. E ka Ala dɔn in kɛ cogo di? I t'a kalama ko Ala ye sababu de bila. Ala ko, a ko arahimati, ne Ala ka hinɛ, rabbika ka bɔ ne yɛrɛ Ala yɔrɔ, ya azizu ya wahabu, ne Ala bɛ maaw sɔn bari n ye setigi ye. Muluku samawati wal ardu, ne ye sankolo mara fɛnw ni dugukolo mara, ne y'a bɛɛ marabaa ye. Wa ma bainahuma, ni fɛn maa ni ɲɔgɔn cɛ. Faliyartaku fila sababu, fɛn bɛɛ bɛ yɛlɛ ne ka sababu kan ka se ne Ala ma. E ko sabu tɛ tiɲɛ ye. O tuma munna ni sabu tɛ Ala ko a di u ni a sisi jɛ bila kun. A ye n wele m'aw jaabi. A kun b'o la, a ma k'o la, a kɔnɔ dan k'o la. A ka si ɲɛna la, a ye n wele m'a jaabi. Ka tila ka kangeru da, he, e min filɛ, n'i dan bɛ fɛn wɛrɛ la, i ba mɛn ne weleli ma k'i tulo gɛlɛya affaire ni fɛnw na. Saya dikulu jahannama dakhirina, i bɛ don jahanama kɔnɔ. K'a sɔrɔ se t'i ye. Ala ye ne fɔ. E yɛrɛ Ala wele bali, Ala t'o fɛ koyi. I mago siri Ala la. A ma dan o ma, a ko man kana yuridu lizata falilahi lizatu jami'an. A ko n'i bɛ fɛn o fɛn ɲini, a ɲini ne Ala fɛ. Fɛn bɛɛ tigi ne Ala ye. Ko nin ye nkalon ye. Alimulu gaibi wa sa'adati, Ala ye ko dogolenw dɔ b'a ye ani ko bangelenw. Tiɲɛ. Mɛ min m'a kɛ ne ɲɛna, an b'o dɔn. Ne dalen sunɔgɔ, Ala ye daliju min di yan, n wulila sɔgɔma n y'a kɛ, a jaabira. O ye nkalon ye. E fan dɔ sigilen, Ala ko taa nin yiri furabulu in wɔsi, i ka nin haya in sɛbɛn, i k'o k'a la, i k'i ko, i bɛna wari sɔrɔ. E y'o kɛ, e ye wari sɔrɔ. Aa karamɔgɔkɛ, kana dan fɔli ma ko k'o tɛ ko ne b'o dɔn ko dogolen, wa ne t'o f'i fana ye. O ye gabi dɔ ye, o bɛ ne bolo. O bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo min tɛ ne ye. Wa a ye gundo dɔw di dɔ ma ka dugumafɛn kɛ ka maa kin k'a salo k'a ba komi bundani kinda. O tɛ dogo ye, o tɛ fɛn dɔ dogolen ye. Hali minnu kɛ. Ala ko wa yunazilu gasa, a ko san min finna, sanji bɛ na, a tɛ janya, ko ne Ala de b'o dɔn. O dɔnni dɔ a y'o di météo ma. Ko dogolen dɔ di. Ala ko ya alam anta ilma saatu, ko ne kelen m'a dɔn diɲɛ bi ban don min, Ala o y'i kelen ta ye. Nka maa kelen ka diɲɛ banni, Ala y'o dɔnni di dɔgɔtɔrɔ ma. K'i lajɛ, k'a ti bɔ bana in nɔ kun dɛ. Wa a bɛ sa. Ala y'o dɔ d'o ma. O ye Ala de ye, sami Allahu liman hamdahu. Alimami, i yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ ka min fɔ a kɔrɔ dɔ ma. N'i y'i biri selikɛla, Allahu akbar, n'i wulila k'i jɔ, Rabbana walakal hamdu, sami Allahu liman hamdahu. Ko Ala, e bɛ maa kanu k'i jaabi min ye i ja. O tuma Ala tɛ dɔw jaabi de. El wadudu, kanu gɛlɛn masa. Fa'alu lima yuridu, min mana Ala jaabi o de kɛ. A ye gafe kɔrɔ ye. Alimul ghaibi. Ala ko, a ko ya alam, anta arham. A ko den bɛ muso fari n'a golo cɛ, ne Ala b'a dɔn cɛ don muso don, kafiri don silamɛ don, ne b'o dɔn. Nka a y'o dɔnni dɔ di dɔgɔtɔrɔ ma. Awɔ, a tɛmɛ e ko b'o dɔn koyi, wulibali don. Den jiginna a turula, a y'o dɔ di golotigi dɔ ma. Nka cɛw, i ni muso aw si t'o. A ma d'o ma. Ala ko wa ma tadri nafs. Ayiwa. A ko ni si t'a dɔn sini e bolo bɛ baara min kɛ. E ko ni si t'o dɔn. A ko ni si t'a dɔn fana i b'i da kaburu min kɔnɔ. Mais maa min y'a kaburu dilan a bila, o b'a da yɔrɔ bɛɛ. O b'o dɔn. O t'o dɔn. O b'o dɔn. O tuma na, gayibi an b'a kanu ko dogolen dɔnni. Alaya de don. Nka Ala yɛrɛ ka adamaden bila fɛn bɛɛ ɲɛ, k'a bila jinɛw ɲɛ, k'a bila waraw ɲɛ. O de ye Ala ye gayibi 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 dɔɔni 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 tigɛ k'a di adamaden ma. Ni ne ko n ko, ni n ko solo, e b'o mɛn. Nin bɛɛ b'a dɔn ko ale ko tɛ, ko e ko don. Donc o ye hakili ye. Donc gayibi jira hakilitigi de. Ni gayibi t'i la, i tɛ kɛ maa ye, i bɛ kɛ naloma de ye. Fo maa kɔnɔna bɛ kuma o. Ne b'a miiri sa, aa nin ye masi natɔ ye. Ko mɛ ne ni masi cɛ, o yɔrɔ bɛɛ a bɛ jigin ne kɔnɔ. A masi natɔ filɛ, a ka fɛn dɔ bɛ n bolo yan. N'a sera a m'a di. Mɛ n t'o fɔ ne la o. Mɛ n b'a fɔ n kɔnɔ. O gayibi. Masi e b'o dɔn wa? Ne kelen t'o dɔn wa? Donc gayibi yɛrɛ hakili. Donc Ala ka Alaya bonya ka se k'o di danfɛn si ma. A bɛ dɔw dɔn, a ye dɔɔnin di e min ma, e ye adamaden de ye. I tɛ se ka dɔɔnin kɛ ka Ala bɔ dɛ. Ɔ mɛ gayibi, n'o dɔɔnin ma d'i ma dɔrɔn, i bɛ kɛ naloma ye. Donc gayibi jira adamaden ma, o de ye adamaden kɛ karamana ya bani adama ka fisaya danfɛn bɛɛ ye. Parce que hakili b'a la. Ne b'a dɔn n kan ka min kɛ, n kan ka min fɔ. Nin man ɲi, nin ka ɲi, i komi Arahman. A ma alama ko Ala ko ko kuranɛ kɔnɔ, a ko Arahman. A ko kuranɛ, alamahul baya. Ko Ala ye kuranɛ di ka tila ka adamaden da ko k'i ladɔnniya alamahul baya. Kumakan na, kumakan min bɛ se k'a walawala, i m'a ɲɔ b'a fɔ i ye tiɲɛ fɔ wali i ye nkalon fɔ. Ko Ala ye adamaden da. Seko, Naam. Risi moteur wulilen don. N'an ko k'an bɛ baro kɛ, an bɛ si kelen na kelen kan. Ne yɛrɛ ma fa. Naam. Nka waatiw ye sumani kow ye. Kosɛbɛ. An bɛ bɔlɔlɔ kan. Mana n bɛ kuma kuncɛ kuma d'i ma. An bɛ bi baro kuncɛ, an b'a tɔ bila dɔ wɛrɛ kan. Kosɛbɛ. Ayiwa, an n'a to ten. N'o tɛ an kun y'a daminɛ sa o. An tun mana ba gayibiw la, an bɛna don bidaw la. An b'a dilan, an b'a dilan ka bɛn dɔ wɛrɛ ma. N'o tɛ bidaw ka ca. Ka ca bi dɛ. Telefɔni min b'i bolo, kuranɛ b'a kɔnɔ i bolo, mɛ pɔrɔno b'a kɔnɔ. O bida dɔ ye. I bɛ ɲɔ sɛnɛ k'a kɛ to ye, dɔ b'a kɛ dulɔ ye. O ye dɔ ye. Karamɔgɔkɛ, n'i ko i bɛ bida bɔ yan, mikoro tun tɛ kira ka misiri la, a b'anw da la. Tapi tun t'o kɔnɔ, a b'anw da la. Bɛlɛ dama tun b'o ta kɔnɔ. Biriki dun, siman biriki, o b'anw da la. Ciba ma nin si kɛ. Muradu tun t'anw ka misiri la, kira ka misiri la, muradu b'anw da la. Ala ka hɛrɛ k'an ɲɛ. Ɔ kuma kuncɛ kuma min bɛ yen, n bɛ malidenw fo k'u barika da, u ka segin u da minɛ. Hɔrɔnya kun ye min ye, u k'o minɛ. U ye maliden ye wari falen ni hɔrɔnya ye. Walahi ka wari fisaya hɔrɔnya, u k'o bɔ a la. U ka segin u danbe ma. N'o seginna u yɛrɛ ma, u bɛɛ k'u yɛrɛ. Anw ka cɛkɔrɔbaw wolola ka sa. I tun bɛ sandiri dɔ sɔrɔ anw ka cɛkɔrɔbaw cɛ ma. I bɛ dɔ sɔrɔ a la, i bɛ kɛnkɛn sɔrɔ a la. Sɔnifaratigɛla ɲɔgɔnna. Nka numuw de b'a dɔn. I y'a mɛn? Kɛnkɛn de bɛ ŋɔni bɔ. Kɛnkɛn bɛ ŋɔni bɔ wa baga t'a la. Numuw y'a dilan, u y'a lamini de. O tuma na an ka segin an yɛrɛ ma. Tama, k'a fɔ ko dutigi bɛ yen ko tama t'a bolo, kabako don. Faga de tun bɛ kɛ koli faga, a bɛ sigi ɲɛgɛn kɔnɔ, ji o ji bɛ siyɛn dɛ, i bɛ taa yɛlɛma faga in kɔnɔ. Duden bɛɛ bɛ k'o faga in kɔnɔ. O bɛ didenw fara ɲɔgɔn kan. Bɛnɛ b'o cogo la, biɲɛnɛ b'o cogo la. O tuma na n ka foli b'a ye, Ala k'an da bɛ se k'a nɔ. Kuma an bɛ min fɔ o ye dugawu ye, walima kuma wɛrɛ bɛ yen. An bɛ dugawu kɛ. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا النبي محمد الكريم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب في القبور وقنا عذاب النار وقنا عذاب لجهنم لجحيم وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا الله يا وهيب يا الله يا جبار يا الله يا حكيم الجنات لحق والنار لحق والسماوات لحق وملائكة لحق وجبريل لحق وميكائيل لحق وإسرافيل لحق نبي لمحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق وناصر الهدي بالهدي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على آله وصحبه وسلم صلي سبحان ربي رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين.